an ibeka lata ka sababu ke ibeka desera donc n'a ma ya ko ni transition in nana fiɲɛ kelen min ye ibeka sɔrɔ hɔrɔnya la n'an y'a fiɲɛw natɔ ye n'an m'a fɔ c'est que ibeka juguya de kumana ɲɛngoya de y'a to an ibeka lata fasoko tɛ quoi ni fasoko do ni problème minnu ibeka lata an ko fura ni a solution bɛ an bolo n'a y'a natɔ ye an kan ka bɔ ka dénoncer o de ye adamadenya kɛcogo ye en tout cas ne ka soutien a conditionné mɛ o de la ne bɛ fanga dɛmɛ wari tɛ di ne ma ka fanga dɛmɛ n diyagoyalen tɛ ka fanga ma diyagoya ka fanga dɛmɛ est-ce que i y'a faamu ne bɛ hakilina ni idée fɛn fɛn bɔ a tɛ bɔ mɔgɔ si la mɔgɔ tɛ pression kɛ nka mɔgɔ tɛ manipuler moi je suis libre ne ka liberté cɛ o cɛ n'i y'a minɛ ne la bilahi moi je préfère n'i ka jɛ ka fara quoi ne ka liberté mɔgɔ si tɛ se ka ne kunkolo liberté k'a minɛ ne la o de senfɛ i bɛ k'a ka temps na an y'a dénoncer c'est-à-dire Karim Keita a n'a nɔfɛmɔgɔw ye milliardaires de poyipoyilen mɔgɔ dɔw poyira c'est-à-dire a tɛ se ka lakali i b'a ye k'a fɔ warimugu bɛ ta a bɛ di mɔgɔw ma dɔn bɛ kɛ yan est-ce que i y'a faamu événement bɛ organiser yan i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu don a tɛ jeunesse su ka kɛ baara kan a tɛ jeunesse su ka kɛ cɛsiri kan i b'a ye ni adamaden dege tuma bɛɛ dɛmɛ i b'a ye yan'a ka wuli k'a ɲini a yɛrɛ ye a ka wuli ka cɛsiri kɛ toujours a bɛ to kɔnɔli de la ka dɛmɛ ɲini e m'a ye FMI ni Banque mondiale ninnu ye an bila o sira ninnu de kan o de y'a to farafinna bɛ retard la bon n'an i bɛ ka kɛlɛ o pratique kelen kama ka tila k'a ye transition kɔnɔ o pratique kelen ninnu de bɛ yen c'est à dire n'an ma bɔ k'a fɔ c'est que vraiment en tant que fasoko ye quoi i b'a sɔrɔ rancœur personnel de b'a ni i bɛ ka ni Karim cɛ moi personnellement n'a jateminɛ a bɛ une année ou 2 ans bɔ ne tɛ bɔ n bɛ Karim critiquer n tɛ bɔ n bɛ i bɛ ka critiquer parce que an y'u gɛn kun min kama n'an m'a ye ko kun bɛ ka kɛlɛ ni transition kɔnɔ ne ka faamuya ni n ka conviction na ni y'u critiquer c'est comme o ye rancœur personnel de parce que i bɛ k'a ye an ka transition kɔnɔ don o don fɛnɛ i b'a ye c'est le même système de donation dont ne bɛ kɛ par-ci dont ne bɛ kɛ par-là est-ce que vous voyez c'est-à-dire donateur a tɛ ɲini k'a dɔn wariw bɔra yɔrɔ jumɛn financement bɛ ka bɔ min avec quel objectif bon imaginez ni politicien dɔ de bɛ ka nin kɛ i b'a ye ça allait prendre une autre tournure donc n'a ma ɲa an bɛ ka fanga kura kɛ surtout loi dɔw b'an fɛ yan contre l'enrichissement illicite ni mɔgɔw su ko dugusɛjɛ mɔgɔw ni fortune sugu dɔw sɔrɔla ka donation ni fɛn dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kan ka kɛ ɲininkaliw ka kan ka kɛ a wari ni a financement a bɔra yɔrɔ jumɛn pour quel objectif an y'o kelen de reprocher i bɛ k'a la en son temps n'a hakili b'a la waritigi dɔw wulila u ni jet privé u tun bɛ yaala u tun bɛ mɔgɔw ta cogo sugu bɛɛ ni fɛnw na bɛ soirée ba ni fɛnw organiser mais a ko labanna cogo di u bɛ min i bɛ k'a ka fanga labanna cogo di bon n'an y'a ye ko pratique kelenw bɛ ka kɛ sisan ni transition kɔnɔ a bɛ an lasiran a bɛ an jɔrɔ parce que k'a ye diɲɛ don o don i yɛlɛma ko yɛlɛma i b'a ye i bɛ mɔgɔw de jɛkulu dɛmɛ an ye dɛmɛ kɛ nin yɔrɔ la an ye dɛmɛ kɛ nin yɔrɔ la on est contre personne mais n'a ma ɲa k'an bɛ Mali kura la ni ko o ko bɛ kɛ a ka ɲini a ka ɲɛdɔn a ko mun de b'a kɔnɔ objectif ni fɛn jumɛn de bɛ yen donc o de ye hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ n'an tora ka miiri transition ko la des fois a bɛ mɔgɔ bali ka sunɔgɔ parce que dɛmɛ minnu bɛ kɛ n bɛ orientation dɔ di pour que ka jeunesse su k'a bila baara la pour que ka jamana yɛrɛ dɛmɛ efficacement n'i bɛ donation kɛ sisan par exemple fɛn minnu nafa bɛ se jamana ma ka jamana la bouger par exemple bi Mali ka kan ka science ni technologie de ɲini étudiant minnu ani élèves minnu bɛ ka bɔ bi série scientifique la n'i ye olu caman ka kalan ta ka financer olu caman ka kalan ta est-ce que i y'a faamu ka u kɔkɔrɔma don pour que u ka se ka kalan kɛ ka science ni technologie ɲɛɲini ka na nafa se Mali ma ne bolo ni dɛmɛw taara o sens la i b'a ye k'a fɔ a nafa bɛ se jamana ma ni dɛmɛ taara sens jumɛn na tuguni ka usines créer ka emploi créer usines ka u créer ka emploi créer i b'a ye k'a fɔ c'est-à-dire o dɛmɛ non seulement a bɛ développement la na usine mana créer impôt ni fɛnw taxes bɛ sara jeunes bɛ ta baara la en même temps ni dɛmɛ kɛra sisan
Ka agriculture développer, ka sɛnɛ ta ba la office du Niger. Saraka ta la, on n'a pas le choix. Ni Mali bɛ fɛ ka développer ka kɛ jamana ba ye office du Niger. État bɛ segin ka ta mais ou bien an ka wariba investir a la an ka dɛmɛba dɔ la. Sɛnɛkɛminɛnw ka sɔrɔ technique kura minnu bɛ Chine ni Russie kana o technique est-ce qu'il y a faamu kana ni olu ye Mali la. I b'a ye k'a fɔ an ka sɛnɛ exploiter ka nafaba sɔrɔ sɛnɛ la. En même temps, ni dɛmɛ ni donation bɛ kɛ n'a kɛra armée ma force de défense et de sécurité bi halisa Mali mago bɛ moyen baden na an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in ma ban dɛ bi an bɛɛ ɲɛ b'a la autant bɛ fɛ ka Mali janfa u bɛ ka regroupement ni fɛnw kɛ Niger bi le Mali a plus besoin des boucliers antimissile baden a caman parce que o de b'a to suko dugusɛjɛ i t'a mɛn ko américains débarquer i ka jamana kɔnɔ n'o bɛ yen ou bien i t'a mɛn ko force internationale dɔ débarquer i ka jamana kɔnɔ parce que u b'a bɛɛ daminɛ par les airs donc n'o caman b'an bolo en quantité a b'a to fɛn o fɛn bari tɛ se ka k'an ka jamana la k'i bɛ intervention militaire dɔ k'an ka jamana kama i n'a fɔ u y'a kɛ Kadhafi ni Saddam Hussein ni fɛn ninnu na quoi n'i y'a ye Iran siran bɛ ka k'a iranien bi parce que o caman de bɛ Iran bolo n'i y'a ye siran bɛ ka kɛ Corée du Nord bolo parce que o caman de b'an bolo bon ni dɛmɛ kɛra sisan n k'o caman sɔrɔ armée kɔnɔna la k'avion caman sɔrɔ y a pas de problème dɛmɛ i b'a ye a bɛ se a seyɔrɔ la mais à longueur de journée an bɛ min ye tuma bɛɛ est-ce qu'il y a faamu i b'a ye k'a fɔ donation de bɛ kɛ par-ci par-là tubabuw fɛ maliyɛnw fɛ c'est-à-dire donation de tɛ jamana développer ne ka problème bɛ yen de système de donation a tɛ jamana fɛn fɛn ko k'ale bɛ développer k'i ka base kɛ don ye billahi a jamana a bɛ san 30 kɛ a tɛ développer donc o de jɔrɔ bɛ ne la i bɛ ka kɛlɛ o système kelen de la bon o système kelen ça continue encore avec la transition il faut le dénoncer donc o de sen fɛ n'i ye Burkina ta k'a lajɛ tout près armée ka mobilisation na u ye milliard caman de mobiliser k'a di armée ma est-ce qu'il y a faamu opérateur économique b'o la population b'o la mais n'aw hakili b'a la fond dɔ dayɛlɛ la transition na o compte dɔ dayɛlɛ la ko ka transition dɛmɛ a ye taa compte lajɛ est-ce que a wari bɛ 2 milliards bɔ est-ce que a bɛ milliard 2 bɔ a tɛ o bɔ est-ce que vous voyez fo n'a y'o bɔ sisan komi u famana ka fɛn kɛ sinon au compte là moi j'ai incité des Maliens n ye Maliens incité u ka taa versement kɛ compte na wagati an kun ma milliard sɔrɔ ne ye versement min kɛ parce que don o don n b'a campagne kɛ ka kuma kɛ ne ye versement min kɛ n t'a da dɔn n kun b'a bɛɛ reçu publier n ka page kan faso dɛmɛ tɛ se ka tɛmɛ o kan mais o n'a ta o ta Maliens y'u se ka u ye dɛmɛ kɛ mais a dɛmɛ c'est peu an ma se ka 6 milliards 7 milliards 10 milliards pour que ka avion caman fɛn est-ce que vous voyez bon ni donation ni dɛmɛw bɛ kɛ n'a orientera ka taa nin yɔrɔ ninnu na mɔgɔ si tɛ siran mɔgɔ si tɛ c'est-à-dire i b'a ye bɛɛ hakili sigilen quoi i b'a ye k'a fɔ a b'an ka patriotisme a b'a tɔ développer bon Mali la i b'a ye k'a fɔ n'i ko i bɛ kuma a ka gɛlɛn ne ye publication dɔ kɛ n ka page la n y'a essayer k'u bɛ ne ka kuma kɔ kari ka taa manamanakanw fɔ le faux chercheur a bɛ tan ne filɛ ni mɔgɔ kun kan ka IBK kɛlɛ ne ma kan ka IBK kɛlɛ o ne ye baara sɔrɔ IBK ka taa ne kɔnɔ ne ye baara sɔrɔ en 2018 o y'a sɔrɔ fanga ma bin o mais mɔgɔ kelen ka sɔrɔ o tɛ sɔrɔ ye o bɛɛ la an ye IBK kɛlɛ ka mauvaise pratique mauvaise pratique caman de bɛ ka continuer halisa transition na donc n'an m'a kɛlɛ a ma ni armée montera en puissance ni nin pratique dɔw continuera i b'a ye tôt ou tard d'ici 2 ans a bɛ fanga nege bɔ mɔgɔw la bon ne bɛ ka jɔrɔ de la nous avons peur pour la continuité an bɛ fɛ transition in ka continuer transition ye min jira na a man ka jɔ action man ka kɛ sababu ye ka transition in k'u ka baara n'u ka élan tiɲɛ donc an kan ka dɛmɛ kɛ ka transition in dɛmɛ par tous les moyens ne b'o sira de kɔnɔ fo ka dugukolo meleke a y'a lamɛn fo ka diɲɛ wuli ne tɛ bila transition contour la fo ka wa hali n bɛ ka nin dénoncer min kɛ n'o k'a sɔrɔ n bɛ k'a kɛ n yɛrɛ ka intérêt personnel de kama n bɛ su min na sunkalo la ala kana n ka su minɛ mais n'o k'a sɔrɔ n bɛ k'a kɛ faso ko de kama n bɛ fɛ transition in ka sauver n balimaw ala ka ne ka su minɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ est-ce que y'a faamu donc o de siratigɛ la sira dɔw bɛ yen fo jamana ka sira ninnu ta n bɔra k'a fɔ bi Ukrainiens ko k'u bɛ contre-offensive mener tubabuw ye maramafɛn d'u ma mun problème manque nan'u la c'est-à-dire munition n'o ye marifaw bali chariw bali avion bali bon an ka kan ka nin bɛɛ ɲɛsigi
usine kan ka créer usine armement usine mais ni be usine créer Mali la est-ce que courant be Mali bolo a b'an permettre an ka usine créer wa courant ko problème be a b'a dɔn ne courant ko problème y'a dénoncer kan ka dugu jukɔrɔ nafolo kan ta y'a problème y'a dénoncer bɛɛ bɛ se ka sira tigɛ transition na mais halisa an tɛ ka taa sira kan ani yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen tuguni ne ye n dan tɛ sunɔgɔ quoi an ka école an tɛ ka an ka école orienté ka taa science la diɲɛ secret bi i ka bonya diɲɛ kɔnɔ siran ka kiɲɛ o de ye ka technologie ɲɛɲini Kadhafi ye fɛn sugu bɛɛ kɛ Libyɛnw ye Libyɛnw tun bɛ sara c'est à dire u tɛ baara kɛ i tɛ courant sara i tɛ ji sara don pratiquement Kadhafi ye fɛn sugu bɛɛ kɛ mais Kadhafi erreur jumɛn y'a sɔrɔ a m'a to Libyɛnw ka kalan Kadhafi ma technologie ɲɛɲini a ma avion dilan cogo ɲɛɲini a ma missile dilan cogo ɲɛɲini a ma arme atomique dilan cogo ɲɛɲini ni Kadhafi kun ɲɛɲini jɔn bɛ se Kadhafi la jɔn b'a fɔ k'i bɛ Kadhafi attaquer Iran filɛ a ye technologie ɲɛɲini a bɛ balle dilan a bɛ avion dilan a bɛ missile dilan à plusieurs reprises américains b'a fɔ k'u bɛ intervention kɛ mais u bɛ siran u b'a bila Corée du Nord la yan kɔrɔ bon il faut que n'aw ma taa o sira kan est-ce que an ka révolution sauvera n'an ma taa o sira kan donc pour que ka taa o sira kan an b'an ka école de yɛlɛma ka adapter science ani technologie la ka missile ɲɛɲini drone dilan cogo parce que ni kɛlɛ sugu dɔ wulila bi ni embargo c'est à dire kɛlɛ mana wuli yɔrɔ ni kɛlɛ b'i ka jamana la i b'a ye arme ni munition sugu dɔw bɛ yen i t'a feere o bi américains bannen bɛ ka arme ni munition di ukrainiens ma mais n'u ka sɔrɔ u yɛrɛ ka capacité de production augmenter est-ce que an bɛ se de ma bon bi anw kan ka taa o sira de kan anw kan ka missile dilan cogo ɲɛɲini ka drone dilan cogo ɲɛɲini ka bouclier anti missile dilan cogo ɲɛɲini pour que diɲɛ ka siran ye parce que fɛn dɔ bɛ Mali la diɲɛ tɛ n'an to yen tubabuw t'an to yen ka sababu kɛ dugu jukɔrɔ fɛn min bɛ yen o t'an to yen diɲɛ don o don i b'a mɛn u bɛ nkalon jugu de d'an na ou bien k'an ye coup d'état échappé u t'an to yen quoi ka dugu jukɔrɔ fɛn to yen bon anw de b'o sécuriser ni kɛlɛkɛminɛn ye an b'an labɛn de ka kɔgɔ k'an labɛn ka kɔgɔ ka kɛlɛkɛminɛn ɲini fo a dan ka denmisɛnninw su ka kɛ science kan par exemple n'an bɛ donation kɛ premier mathématique la premier physique chimie na premier science ninnu domaine na école la k'olu encourager émission de télé-réalité ninnu na k'olu encourager pour que nombre de scientifiques bɛ caya pour que an fana ka se ka missile dilan cogo ɲɛɲini an ka bombe an ka o dilan cogo ɲɛɲini an ka nucléaire dilan cogo ɲɛɲini mais n'an t'o sira kan halisa n'an bɛ sira dɔ kan i n'a fɔ IBK ka sira tuma bɛɛ mɔgɔw bɛ wele ka dɛmɛ ni fɛnw k'u ye jeunesse bɛ wele ka dɛmɛ a tɛ jamana jɔ quoi vraiment a tɛ jamana jɔ c'est-à-dire nin vidéo ninnu man ne mais n'an m'a dénoncer c'est-à-dire an y'a fɔ k'a fɔ solution tɛ ka k'a la en même temps ka ɲini président fɛ i gɛrɛ i ka base la i ka base c'est-à-dire wallahi ne Assimi n bɛ gɛrɛ n ka base la le premier ministre il a fait de son mieux a se kɛ mais adamaden bɛɛ n'i dan de don c'est-à-dire président yɛrɛ k'a ɲini k'a gɛrɛ a ka base la mɔgɔ bɛ mɔgɔ la ne o ye Assimi kɛrɛfɛ bilahi ne hakili bɛ sigi ne b'a fɔ n transition sauver ne bɛ bɛn le cerveau ye permanemment Assimi kɛrɛfɛ hakili bɛ sigi ni bɛ Segu Tunkara ye Assimi kɛrɛfɛ bilahi parce que n b'a dɔn esprit patriotique min b'u la tant que u bɛ président kɛrɛfɛ wallahi révolution tɔw bɛ sauver ni ne ye a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ Yɛrɛwolo Sidiki Kuyate ne y'a ye Assimi kɛrɛfɛ hakili bɛ sigi est-ce que vous voyez parce que an ye fɛn dɔ y'u la c'est énorme quoi u ka faso kanu n'u ka patriotisme parce que ils sont convaincus de la lutte an bɛ lutte min na cɛ n'i convaincu len tɛ i dalen t'a la ko anw ni tubabuw ko c'est-à-dire k'an bɛ se ka jamana mara ka sɔrɔ tubabuw tɛ n'i dalen t'o lutte la i mana don lutte in na i b'a bila ou bien ni taɲini de b'i kɔnɔ n'i donna lutte in na i b'a bila donc o mɔgɔ damadɔ bɛ yen n'an y'o ye fanga in kɛrɛfɛla la n tɛ n yɛrɛ tɔgɔ fɔ par courtoisie c'est pas poli est-ce qu'il y a mɔgɔ damadɔ bɛ yen n'i ye olu ye même hali politique kunda les Numtogo ninnu est-ce que vous voyez les Jamil Pita capacité ni fait réflexion dɔw b'u kɔnɔ c'est énorme est-ce qu'il y a faamu les Fomba aussi donc i b'a ye révolution bɛ sauver projet bɛ ninnu hakili la c'est énorme quoi wa faso kanu de b'u caman guider la donc il faut sauver la révolution ta Iran ta Fidel Castro fɛ yen n'o ye Cuba ta Corée du Nord i b'a ye fanga entouré par les gardiens de la révolution mais Mali la o tɛ ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ ka révolution mener à 100% i b'a sɔrɔ a fanba bi
olu u bilalen bɛ à l'écart ou bien poste stratégique u da t'a la c'est à dire u da tɛ ko la ko min bɛ se ka ko yɛlɛma quoi est-ce que vous voyez donc c'est vraiment pas facile donc an ka lajɛ an ka changement an ka continuer an ka lajɛ an ka école an ka yɛlɛma don a la sɛnɛ an ka yɛlɛma don a la agriculture mine an ka dugu jukɔrɔ nafolo an ka nationaliser k'a k'an ta ye multinationaux an ka lajɛ contrat minnu b'u bolo an ka contrat revoir a nafa fanba ka se Mali ma parce que Mali économie talen bɛ otage la par les multinationales bon ni analyse de bɛ n bolo ka da aw tulo kan n tɛ décourager Maliyɛnw mɔgɔ caman ye wele c'est à dire nɛni ni fɛn tɛ an la décourager an bɛ yan conviction kɛlɛ de kama c'est à dire anw ye fɛn bɛɛ ye quoi ni anw tɛ ni fanga in tɛ na anw ye bɛ ka kɛlɛ a kɛra bɛɛ ɲɛna on a été en prison plus de 2 fois ni régime donc foyi tɛna anw ka fɛn tɛ anw la complexe anw tɛ se ka complexe mɔgɔ ye k'an bɛ tiɲɛ f'i ye quoi i y'a faamu donc Maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi c'est à dire an bɛ recadrage kɛ au fur et à mesure mais an tɛ temps di jugu ma u k'an ka kumakan ta k'u b'a kɛ ka fanga lagosi transition c'est une chance pour le Mali o de la a man ka tiɲɛ a man ka sɔn a ka action ka saboter salamu aleykum